Fileli baga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ na ban n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ ye tant que aw sɔgɔlen b'an na aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma ale bɛ bɔ Kayi ale ka ko ma nɔgɔn dɛ voix de ka di wa a yɛrɛ bɛ se dɔnkilida de la wa komi n tɛna kuma janya a yɛrɛ sigilen bɛ n kɔrɔ n bɛ kuma d'a ma sisan a b'a yɛrɛ fɔ an ye. Voilà ma chérie, comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. J'espère qu'il est lazy là. An bɛ lazy la. An bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye. An bɛ tɛmɛ ni ko ye. Ma chérie yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. Ou bien i bɛ maloya de? Non, n tɛ maloya. D'accord. Sisan nɔ an bɛ fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyali ba sɔrɔ i ka ko la. I bɔra min genre i k'a bɛɛ walawala an ye bi quoi. D'accord, o diyara n ye. Merci pour l'invitation d'abord. Pas de quoi. Fo o diyara n ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Fatimata Diabate ou bien wele Fatim Latifa dɔw b'a fɔ Fatim Dede Diabate. Ne ye Kayi mara den ye nka n bangena Segu n fa tun ye école karamɔgɔ ye sigi yen se Segu ne ba ye dɔnkilidala ye ka sɔn ka dɔnkilidala fa ma Umu Dede Danba n mamuso ye Dede Kuyate ye ne kɔni ye Kayi mara den ye n ye maliyɛni ye n ye Malika ye donc ne donna dɔnkilida la à bas âge fo ka na se bi ma dɔɔni dɔɔni n ye single damadɔw kɛ donc ça va. D'accord Latifa, faamuyali ba de sɔrɔ la i ka nin kuma ninnu na. Latifa i voix de bɛ mɔgɔw trembler dɛ. Sisan nɔ dɔw ko k'u ka ɲininkali k'i la e yɛrɛ ka secret i voix in secret jumɛn de b'a la? Ma chérie, je pense que c'est naturel. Donc c'est naturel. C'est naturel. Kɔni dɔw dogolen tɛ an t'a bɛɛ walawala. Foyi dogolen tɛ. Ok d'accord. Ala sɔn de don. D'accord donc an bɛ Ala fo k'a barika da o la. Ayiwa Latifa an kɔni voix in ka d'an ye n'a tɛ k'i ma baasi ye comme micro yɛrɛ b'i bolo i k'i kan fili. D'accord. Parce que tunkarankew bɛ olu bɛ ɲɛnafin na ninnu de bolo ka ɲɛnafinw fɛn i m'a ye donc micro b'i bolo. D'accord. Bekana ayena Mali ba sigi ka ɲɛnabɔ ayena bekana ayena Mali ba sigi ka diya minnu tagara tungala aw kana ɲina fasoba Mali kɔ Mali y'an danbe dugu de minnu bɛ tungala fana Ala ye mɔgɔlu da bɛɛ ni sigiyɔrɔ yirikuru mɛna ji la ɲawaya ma tɛ kɛ bama ye a y'aw kili to faso la mɔgɔ wɛrɛ tɛ Mali ɲɛnabɔ n'an tɛ Ala ka tunga nɔgɔya muso sɛbɛdenw tɛ tɔɔrɔ Ala ka tunga nɔgɔya cɛman fara musoman kan Ala ka tunga nɔgɔya bɛɛ ye an bɛ jigi barika da jigi tɛ mɔgɔ la i ka diɲɛ man di ɲɛjɛli de walayi Fatimu ye jeli de ye kuma man ca ni danbe dɔn kaban kuma tɛ caya i bolo Maliyɛn cɛman ni musoman yo ni Mali bɛna diɲɛ bɛ ɲɛbɔ an fɛ ni Mali bɛna alisilamɛya dugu kerecɛnw bɛ Mali nin na hinɛ bɛ Mali nin na sabati bɛ Mali la danbe bɛ Mali la an k'an jija an danbe ka segin n'o tɛ Mali bɛ ŋuntanna bɛɛ kana ayena Mali ba sigi ka ɲɛnabɔ. Merci. Latifa an kun bɛ se ka continuer fo sini esina ka nin tigɛ sira la ten yɔrɔ cameraman in filɛ nin ale bɛ sunɔgɔ la voix y'ale la sunɔgɔ bi ta in ko ma nɔgɔn dɛ ayiwa an filɛlibagaw ne y'o de fɔ aw ye nin wagati in na aw sɔgɔlen don MaliKunafoni.net de kan donc ko duman dama de bɛ ka na de restez connectés Latifa donc sisan an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye kalanw kɛ walima n'o kow bɛ cogo min na i t'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye ko fana kan. Alhamdulillah o diyara n ye ne ye kalan kɛ ka se université ma n ye n ka maîtrise sɔrɔ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na diɲɛ ko bɛɛ ye dakan ye mɔgɔ i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ŋaniya k'i bɛ o kɛ mais Ala bɛ se k'i ka sira yɛlɛma i dakan ye min ka ɲi ma a b'i bila o sira kan donc bon musique kɔni ne ye jeli ye n bangena kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ n tun b'a kɛ n mamuso sen fɛ bon n nana kalan kɛ wagati kɛra n ye dɔnkilida jɔ pepewu
ka ɲɛsin fo k'an ka maîtrise sɔrɔ ka tila n tilal'o la ka baarako ɲɛɲini mɛnna o la ma ɲɛ sɔrɔ n k'i jɔngɔn kan ka dɔnkili da déjà ala ye métier di yan ka ban donc n bɛ se ka balo ni a ye mais aw yɛrɛ ɲɛ bɛ maliko la ko gɛlɛyara donc ne kɔni ye kalan kɛ mais n ma baara kɛ fɔlɔ n bɛ dɔnkili da la o ye n fa siya ye. D'accord Latifa, faamuyali sɔrɔla i ko kuma fɛnɛ na. Ayiwa Latifa, an bɛ se k'a dɔn yɛrɛ e yɛrɛ dɔnkili da in yɛrɛ daminɛ k'i to san hakɛ min na est-ce que i yɛrɛ hakili b'o la? Bon, je peux dire à bas âge vers les 5-6 ans, je pense. N y'a daminɛ olu de la. A y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn kosɛbɛ. N y'a daminɛ Segu. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na. N ka ville d'origine ye première région ye. Mais ne bangena Segu. Donc ne dɔnkili da daminɛ Segu. Ka dɔnkili da yɛrɛ kanu. Ka k'a fɛ Ala ni Segu. Segu ka kaɲi dɛ. Segu ka bɛ dunan fɛ. Segu ka bɛ hinɛ walimɔgɔ la. Ne yɛrɛ ɲɛ tɛ dugu la min ka di ne ka tɛmɛ Segu kan. Ne ye dɔnkili da daminɛ Segu. An terimusow tun bɛ tantanw ni duruduru fara ɲɔgɔn kan. U bɛ ambiance organiser. An kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Jeliba. Fɛn Naini Diabate denkɛ fɔlɔ. Tɔnɔsɛk denkɛ fɔlɔ. Jeliba de tun b'an ka taman fɔ. Donc an bɛ ambiance kɛ, an bɛ dɔnkili da. An terimusow bɛ wariw d'an ma. An y'an to o de la. Kana évoluer dɔɔni kow kɔnɔ. D'accord Latifa, faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na. An bɛ se ka dɔn ni wagati na projet minnu b'i bolo. Ouais, alhamdulillah, projet bɛ n bolo. N bɛ ka tournage dɔw kɛ fɔlɔ. Ma tila. N ye single kuraw kɛ. N ka album yɛrɛ kɛ k'a ban pewu. Komi an bɛ Ala de deli jamana ka sumaya. Parce que girin man di ne bɛ ko kɛ. Ne b'a ni basigi de fɛ. Tɔw bɛ kule la yan fɛ, i fana ka kule. Moi je pense que c'est pas évident. Ni i ka ko bɛ na a ka na norme kɔnɔna la. Dɔɔni plus sur dɔɔni laban bɛ o la quoi. Donc ma pressé sinon ni album 2 kɛ k'a ban déjà a bɛɛ bɛ n bolo. Donc j'attends un bon moment pour que n bɛ se ka a lancement kɛ. Voilà, comme i ye da don album ko ninnu yɛrɛ la déjà. I yɛrɛ ko album 2 b'i bolo. An bɛ se ka album ninnu titre dɔn. Bon, n ye n ka single fɔlɔ min kɛ en 2013-14 Ala nana ni coup d'état ye. Bon, depuis wagati n ye n ka single fɔlɔ kɛ Sawiya. Je pense que bɛɛ ye ne dɔn ni o de ye. Bon, hali ni mɔgɔ min famana n visage ma n'o ye musique mɛn dɔrɔn la personne se rappelle dɔnkili na. A wagati a diyara bɛɛ ye. Sisan an tɛna tɛmɛ ko micro yɛrɛ b'i bolo. Hakilina jiginna i bɛ se ka dɔnkili partie fitinin da an ye. Sawiya barisa kana sawiya mɔgɔlɔnbali milɔn. Iye aluso bɛ la wiya wiya bɔta bambugule kana. Wiya bɔta ka sole kana bɔta ba fula bɛ menu gante lɔn olu gante ni najali ale lɔn. Iye njalo iye dendengo sila jalo mɔgɔlɔnbali milɔn. Iye jalo iye tamajango sila jalo mɔgɔlɔnbali milɔn. Naluka futa talama ke jaga saya sike saya lungo min singole ka bon mɔgɔlɔnbali milɔn. Iyo alusobe la wiya. Jodi do. Ay iba Latifa fo yɛrɛ jɔrɔ tɛ ne na. I b'a dɔn cameraman yɛrɛ ale Latifa i bɛ ka kojugu kɛ dɛ. An ka image bɛ Ala bolo bi. Parce que ale yɛrɛ tɛ game yɛrɛ kɔnɔ bilen. Ale bɔra game kɔnɔ pewu. Ayi b'a dɔn o ye min ye. A y'a a fakan de mɛn. Ni i barakan mɛn dɔrɔn. Ni bara yɔrɔ joli yɛrɛ b'i la a bɛ fɛn dɔ k'i la quoi. C'est ça. D'accord. Donc an bɛna continuer ni album in kuma ye. Comme an ko ngo n'a sɔrɔ i bɛ se ka album ninnu tɔgɔ fɔ an ye. En même temps titre hakɛ minnu b'u kɔnɔ k'olu fɛnɛ walawala an ye. Awɔ fɔlɔ titre n bɛ n'o kɛ n ye ni morceau min da. Filanan o ye kotigi ye. Bon morceau 8 de b'a bɛɛ kɔnɔ. Bon n ye 9nan n ye o remix kɛ k'o kɛ Maman ka dɔnkili kɔrɔ dɔ ye. Bon
o de bɛ filanan in kɛ 9 ye donc a ka ca Ala fɛ ni Ala sɔnna na kuma la ɲinan san n'Ala ye an sɔn si la b'a bɔ Ala k'o yira n na n'Ala sɔnna. Voilà Latifa, comme i yɛrɛ ye maman tɔgɔ fɔ déjà i maman ka dɔnkili da o dogolen tɛ mɔgɔ si la dɔnkilidala ba don mais a tununen don an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que a ka kɛnɛ a yɛrɛ bɛ mun de la nin wagati in na fɛnɛ. Alhamdulilayi baasi fosi tɛ a la bon n bɛ se k'a fɔ a tununa sur la scène mais an ka société kɔnɔ a b'a ka baara la toujours a b'a ka kɔɲɔw kɛ a bɛ denkudiw kɛ bon a ko fana diɲɛ mɔgɔ ni ye wagati kɛ Ala kana janfa yanni saya ka na mɔgɔ ka waaju i yɛrɛ ka ko dɔw dabila k'i sigi n'i bɛ k'i denw tɔnɔ dun ka ban a ma se e denw bɛ girin e fana ka girin donc a bɛ so baasi fosi t'a la. D'accord, faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu fɛnɛ na an ye faamuyaliba sɔrɔ kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Latifa e yɛrɛ donnen dɔnkilida kɔnɔna la ka se o wagati fo ka na bi ma est-ce que i ye gɛlɛyaw sɔrɔ dɔnkilida la. Bon ma sœur i b'a dɔn diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la gɛlɛya dɔw sɔrɔla parce que anw tile ma bɛn ni producteur ko tile ye an bɛ autoproduction de kɛ bon souvent a ka gɛlɛn financièrement i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la n'i ma dɛmɛbaga jɔnjɔn sɔrɔ i la a ka gɛlɛn bon ne kɔni bɛ alhamdulilayi fɔ n bɛ Ala barikada n tɛ Ala fisiri waleya ne ye mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔw ye ne dɛmɛ ne bɛ studio yɛrɛ sɔrɔ fu la bon ne yɛrɛ bɛ gasi de ni mɔgɔ bɛ hɛrɛ k'i ye kuma bɛɛ mɔgɔ b'i dɛmɛ kuma bɛɛ kana to a da la cucu la diɲɛ don o don donc des fois ne mago jɔra studio la je préfère n bɛ taa wari sara yɔrɔ wɛrɛ k'a kɛ bon alhamdulilayi quoi n yɛrɛ dɔgɔnin après o tilala ka studio dayɛlɛ a bɛ kura fɔ donc je pense que an ka baara in na o yɔrɔ de ka gɛlɛn kosɛbɛ et puis ni o bɔra yen i b'a dɔn gɛlɛya min bɛ ne yɛrɛ kan parce que an bɛ tile min na bi u ka kuma de don ko buzz je sais pas ok buzz sur les réseaux sociaux sur les réseaux sociaux bon ni tora quoi buzz de créer je pense que tɔgɔ bɛ taa fan bɛɛ fɛ i tɔgɔ bɛ to yen nɔ fɛnɛ voilà i tɔgɔ bɛ to yen nɔ bon a dun tɛ taa fɛn dɔ kɔ a n'a a conséquences ni a tɔnɔw don quoi bon ne dun bɛ siran neni ninnu ɲininka tɛ t'olu kɔ quoi mɔgɔ man ka siran olu ɲɛ mɔgɔ tɛ datigi bali k'a da sago fɔ ou bien i bɛ datigi non i tɛ se ka mɔgɔw bali k'u t'u da sago fɔ mais a fɛn dɔ i b'a dɔn buzz bɛ créer an y'a ye minnu yɛrɛ la olu t'a kɛ tan mais mɔgɔw bɛ se ka buzz fɛnɛ kɛ i b'a fɔ kojugu et pourtant mɔgɔ bɛ se ka buzz yɛrɛ créer i tɔgɔ duman yɛrɛ bɔli dama na ka dɔnkili dumanni da tɔgɔ bɛ to yen nɔ ouais o ye tiɲɛ mais maliyɛn de m'a faamuya fana ye tiɲɛ i m'a faamuya kojugu tɛ yɔrɔ yɔrɔ an kunkolo tɛ se voilà maliyɛn de m'a faamuya f'i ni dɔ ka kɛ kɛlɛ la i ni dɔ bɛ ka ɲɔgɔn sama yan fɛ walima i ye kojugu dɔ kɛ i tɔgɔ dɔ bɛ yan fɛ maliyɛn ye o de kɛ buzz ye sinon i filɛ ka fɔ cogo min na i bɛ dɔnkili da i bɛ dɔnkili dumanni da i bɛ texte dɔ la i bɛ texte dɔ viser dɔrɔn min ka di mɔgɔw ye i b'a fɔ i bɛ se ka buzz créer ni a ye mais u m'a faamuya parce que en réalité mɔgɔw ka hakɛ to maliyɛn surtout an ka génération a kunfin ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ minnu esprit éveillé don quoi donc u y'a faamuya ka taa ni sira wɛrɛ ye i bɛ fini dɔ ka kɛ kɛlɛ la bon c'est des choses que moi j'évite i m'a faamuya. Voilà, comme i ye dɔɔnin fɔ i ko k'i ma gɛlɛyabaw sɔrɔ parce que Ala ye mɔgɔw d'i ma minnu b'i dɛmɛ mais a mana kɛ cogo cogo i ye gɛlɛya fitininw sɔrɔ a la mais sisan nɔ Latifa yɛrɛ ka ko bɛ cogo di nɔgɔyaw nana dɛ kow bɛ yen nɔ kono ni bi tɛ kelen i da don o fana na i b'o yɔrɔninw fɔ an ye. Dieu merci gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya bɛ yen bon pour que i ka hɛrɛ kɔni yɛrɛ sɔrɔ ne y'a se kɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔ i bɛ fɔlɔ tile de la ka sɔrɔ ka laban suma la la vie même c'est ça bi alhamdulilayi bon hali ni ne tɛ afficher télé ni réseaux sociaux kan ka caya alhamdulilayi vraiment Dieu merci ne tɛ Ala fisiri waleya n bɛ voyage kɛ an kun bɛna an da don o voyage yɔrɔ de la n bɛ voyage kɛ sisan i bɛ kɔkan ninnu Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan i ye voyage kɛ ne ye voyage kɛ i ye tournée baw kɛ n y'a caman ba kɛ bon n ka tournée dɔw yɛrɛ bolo dalen don bon Ala nana ni coronavirus ye bon o ko nana jɔ dɔɔnin a ma dabila mais ni Ala ye bana in ɲuman ban an bɛ continuer
sinon ni jatigiw bɛ invité me t'u sɔrɔ u ka jamanaw la me ɲɛnajɛw kɛ me sumu kɛ me kɔɲɔw kɛ me denkunuw kɛ alhamdulilayi ne yɛrɛ kɔni ka base ye ne bɛ kɔɲɔ kɛ ma kuma ala ɲina ma n bolo janen don ala ye parce que ni bɛ kuma i k'i tɔ to donc ne kɔni tɛ réseau kan ne m'a fi ne tɛ réseau ko ninnu na mais page t'i bolo ou bien compte YouTube dɔ t'i bolo foyi tile filanin de la ne yɛrɛ bɔra olu ko ninnu kalama an ye page dɔ créer Latifa jogonin bɛɛ la n ko n jo t'a la ayi jo t'a la i bɛ to ka video ŋununu kɛ k'o bila k'anw yɛrɛ bɔ ɲɛnafin na a bɛ to ka fanu hakili jigin mais donc fanu tɛ ɲɛna d'accord Latifa an bɛna continuer ni an ka question ye hali bi Latifa e ko k'i ye jeli ye i bɔra jeli du kɔnɔ wa i ye jeliya in sɔrɔ so i y'a sɔrɔ minnu na olu fana y'a kɛ ka ɲa Latifa an ɲɛ b'a la jeliya in bɛ ka taga sira dɔ la ala de bɛ se k'an kunnadiya donc kuma ma nɔgɔ n'an donna mɔgɔ min kasi la an tɛgɛ fila b'an kɔ Latifa yɛrɛ bolo jeliya yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ e yɛrɛ bolo jeliya in kɔrɔ ye di jeliya yɛrɛ c'est quoi ma sœur a diyara n ye kosɛbɛ ne bolo yani jeliya yɛrɛ ka na adamadenya ɲuman yɛrɛ fɔlɔ o ye danbe de ye danbe éducation ɲuman ni ye mɔgɔ ɲɛnama ba fɛn fɛn ye i b'a sɔrɔ a bɔra yɔrɔ min na ladamu bɛ a bɔra fɛn minnu na olu ka ɲi souvent mɔgɔ yɛrɛ ye i masaw ka image de kuma dɔw la a bɛɛ tɛ k'a ye jeliya ye danbe ye jeliya ye hɔrɔnya ye jeliya ye tiɲɛtigiya ye jeliya ani fugariya tɛ taa mais o ye jeliya sansi yɛlɛma ka kɛ wari ɲini ye ka kɛ nata ye ala o tɛ anw fɛ i n'a fɔ n bɛ exemple ta n grand-mère kan den de Kuyate ne mamuso furadama a b'a fɔ a ye jeliya kɛ jeli halala i tɛ siran i jatigi hali n'a bɛ don o don n'a b'i jɔ de ka miliyari de d'i ma n'a filila don min na dɔrɔn i b'a la tile walima n'a ko k'a b'i dɔgɔya k'a bɛ jɔnmaya k'i la parce que a b'i sɔn kana sɔn donc adamaden f'i k'i yɛrɛ dɔn de i k'i bɔkolo dɔn parce que ne ye jeli ye ne tɛ se ka n disi gosi ni e ye ka sɔrɔ ne tɛ se ka n disi gosi ni n yɛrɛ ye fɔlɔ fo ne yɛrɛ ka da n yɛrɛ la de fo ne ka da n ka tiɲɛtigiya la ne kana e sankɔrɔ ta nkalon kan parce que ko wari b'i bolo e ka wari kama ne kana baga dɔ ma ka ko lase o ma ka sɔrɔ n t'a fa dɔn n t'a ba dɔn n t'a jigo dɔn parce que exemple de don quoi k'a ni e man di e dun bɛ ne sɔn o tɛ jeliya ye u y'a tiɲɛ i b'a dɔn en réalité an buguna de bon ni fɛn cayara ɲuman bɛ na kolon bɛ na donc e yɛrɛ bolo jeliya t'a togo kɔrɔ la jeliya a n'o cɛ ka jan jeliya n'o cɛ ka jan jeliya ni fɛn jeliya yɛrɛ ni ala ma fara an kan dans les 20 prochaines années ni ala ma fara an kan jeliya ko kuma bɛ sɔn ka nɔgɔya mais pour que o ko ala kana se o yɔrɔ ma solution jumɛn yɛrɛ de bɛ e bolo o ko kan bon ne yɛrɛ moi personnellement association dɔ bɛ ne bolo an bɛ ko dɔw la a kɔnɔ mais n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne ka kow tɛ girin-girin ne bɛ taa dɔɔni-dɔɔni de bon ne ye jeli denmisɛnnin caman fara ɲɔgɔn kan ne de y'u ka présidente ye fɛn fɛn bɛ a kɔnɔ i tɛ anw ka milieu mɔgɔ ye k'a fɔ k'i bɛ taa kɔɲɔ la k'i bɛ kɔrɔmatigɛli kɛ non i bɛ taa i b'i ka dɔnkili da i bɛ taa i b'i ka dɔnkili da non ne tɛ nin dɔn ne bɛ e de dɔn a ka kɛ e ni ale man di e ka ne wele i ka sumu na ni dun ma fɛn kɛ ne la i b'a sɔrɔ ne ka di ale ye yɛrɛ mais e kama ne ka taa nin lagosi bolomafara kɛlɛ a y'a biya jeli ala ka hinɛ an ka musokɔrɔba la ba kɔ daɲɔ a ko kɛlɛla farala tɛ kɛ kɛlɛtigi ye ɲamakala de kan ka kɛ bɛn sinsinbaga ye ɲamakala de kan ka kɛ u b'a fɔ ko anw ka sɔn ka jeliw ko orgueil banna orgueil tɛ adamaden i yɛrɛ tanga ko dɔw ma diɲɛ tɛ fosi ye diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ mɔgɔ bɛ tunu i b'a fɔ fosi ma kɛ donc mɔgɔ bɛ sa i kɔ tɔgɔ bɛ to i kɔ i bɛ ko dɔ kɛ bi i t'a dɔn a bɛ taa falen fɛn fɛn na sini i t'a dɔn ala de b'a dɔn donc kana mɔgɔw ka du ci kana mɔgɔw ka balimaya tiɲɛ kana mɔgɔw ka furu tiɲɛ tile kelen wari kama walahi tile kelen miliyɔn t'i ka diɲɛnatigɛ ɲɛ miliyɔn ye mun ye bi
i b'a minɛ ni e ko k'e b'i sagola fɛn san million na i b'a minɛ midi 14h a bɛ ban donc o kama an bɛ ɲɔgɔn fa neni an bɛ ɲɔgɔn ba neni danbe tɛ yen tuguni éducation tɛ yen ni e yɛrɛ mana ne wele sisan ko ne ka taa e fasada e b'a dɔn min bɛ ne yɛrɛ dabali ban o la ne bɛ taa ka taa n yɛrɛ de fɔ ne de ye Fatim ye mobili 5 bɛ n bolo dɔ ye so diyan jatigi dɔ ye 100,000 diyan dɔ y'a kɛ tan o ko kun ne ɲɛ tɛ kun n'a la o mun ma bɛ se e ma mɔgɔ min bɛ k'i sɔn yɛrɛ i b'a a bɛ jɔ a yɛrɛ la et puis ne e de ye ne wele normalement a bɛ se e ye ne kanu ne t'i fa dɔn t'i ba dɔn o ye san jeliya taga bolo ye mais avant le jour J ne kan ka ɲini ka e dɔn e bɔra mɔgɔ minnu na ne bolo jeliya bɛ kɛ mɔgɔ bɔkolo de kama i d'origine i ka histoire i ka kuma latigɛ tɛ dɔw yɛrɛ n'olu sera kɛnɛ na u b'a fɔ ko karisa tɔgɔ n'a jamu a fa n'a ba lisi de bɛ sɛbɛn voilà normalement ne kɔni Fatim Diabate ni ne wele i ka kungo la ne t'i dɔn avant le jour J ne b'a ɲini k'i dɔn i ye min ye parce que mɔgɔ fɔ ka di n'a y'a sɔrɔ i b'a dɔn tu sais ne tɛ galon fɛ dɔw b'a fɔ ko ne yɛrɛ dusu ka bon mais ne dusu man bon je ne suis pas impulsive aussi mais adamaden ko k'a cogo la n'i bɛ wari ɲini a ɲini cogo ɲuman na n'i ye fɛn fɛn ɲini a ɲini cogo ɲuman na a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka kɔrɔtɔ mais don dɔ bɛ na Ala b'i sago di ma mais o ye jeliya tiɲɛ mais n bɛ yɔrɔ dɔ fana fɔ a bɛɛ tɛ jeliw dɔrɔn ye hɔrɔn sen b'a la sɔnnikɛlaw sen b'a la parce que bi bi in na ni e ni dɔ tɛ kɛlɛ la tɛgɛrɛ tɛ fɔ e kun t'i wele fɔlɔ o ye kelen ye et puis n'u y'i wele i ka to ka taa i ka vie privée fɔ b'i disi gosi i fɛ i bɛ fɔbaliw fɔ souvent moi je me demande i b'i da waga ka kuma sugu dɔ fɔ yɛrɛ i ba ni fa b'i kɔ so olu mana mɛn ou bien i mansaw bɛ kɛ kɛnɛ la tu sais fɛn bɛɛ tɛ fɔ fɛn dɔ bɛnnen bɛ e ni ɲɔgɔn cɛ entre copines mais n'an kɛra 2 ni 3 ye dɔrɔn o tɛ se ka fɔ komi i yɛrɛ ye yɔrɔ in ɲɛfɔ ko bɛɛ ye éducation mara de tiɲɛna bon o la fana ne b'an mansaw jalaki ils ont failli sinon n'i den a bɛ ko dɔ la diɲɛ bɛ ka girin a nɔfɛ parce que i b'a dɔn ne ma succès ɲɔgɔn fɛn f'u ye parce que a bɛ ban de quoi wagati kunkurunin ko de don i b'a ta ni hakili n'i ma ta ni hakili dɔrɔn fa bɛ wuli la donc e ɲɛ t'i den na peut-être l'enfant te ramène des millions minnu ka di e a bɛ ka o k'i ye bi donc i bɛ sira i tɛ tiɲɛ fɔ i den ye mɔgɔ masa ko gan tɛ janya karibaga ma quoi den mana kɛ cogo cogo i bɔra min na hali ni o ye galon de tigɛ kɛ o galon in minɛ i ka baara kɛ ni o ye a ka ca Ala fɛ i tɛ malo mais an mansaw sen b'a la jatigiw sen b'a la sinon e ka ne wele ne ka taa e ka kɔɲɔ kɛ ne ka taa n yɛrɛ lakali e i dan ye dɔrɔn non Fatim ne m'i wele nin kama n'i wele k'an fasa de da a ma ban n'o kɛra siɲɛ 1 siɲɛ 2 sa tɛ ban mais o bɛ tɛgɛrɛ fɔ o de la o bɛ miliyɔn ni fɛnw di o de la d'accord Fatim kuma ɲɛna sisan nɔ dakuruɲɛ 2 la conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i ɲɔgɔnnaw ma cogo min na u bɛ faamuyali ba sɔrɔ kow la ne kɔni bɛ min ɲini n tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment an k'a lajɛ an ka mara segin so an mansaw m'a kɛ tan tɔ an kɔrɔw m'a kɛ tan tɔ anw de tilen a kɛra subahanallahi la ilaha illallah parce que don dɔ la an fana an bɛ bange de an denw fana f'an ka valeur dɔ de di u ma an ka fɛn dɔ de yira u la déjà ni anw y'a tiɲɛ minnu bɛna anw kɔ wala olu tɛna ɲuman sɔrɔ an ye donc an ka sabali an ka sitanɛ bila an ka balawu bila mɔgɔ n'aw bɛnna diɲɛ de bɛ ɲɛbɔ aw fɛ Mali culture yɛrɛ c'est tellement varié fɛn caman de bɛ Mali danbe kɔnɔ nin bɛɛ i b'a dɔn i b'a kɛ to a kuma in ma nɔgɔn quoi mais ni ɲɛngoya ni juguya sen bɔ la dɔrɔn ko in bɛɛ fɛn na e garizigɛ ne tɛ se k'a minɛ ne ta e tɛ se k'a minɛ ala et puis i diyara Bamakɔ ye cogo cogo an ka kɛ quartier kelen ka wuli kɔɲɔ la e bɛ se ka quartier kelen bɛɛ satisfaire tile kelen kɔnɔ donc ni bɛɛ ye dɔ sɔrɔ ni Ala ye bɛɛ dɛmɛ sisan vraiment ça va par exemple i bɛ taa Laginɛ n'i taara Laginɛ sisan i ka taa ka artiste dɔ tɔgɔ fɔ ne artiste ɲɔgɔn de don k'a ɲininkali kɛ n'a ka numéro i b'a sɔrɔ Laginɛ k'a bɛɛ ka numéro bɛ ɲɔgɔn kun ko artiste ni sitanɛ jugu in t'olu ni ɲɔgɔn cɛ mais Mali la yan e ka ne ɲininkali kɛ dɔ la n'Ala ma jan kɛ i bɛ san 1 kɛ n'i ma taa radio la wali ka taa télé la i t'a tigi ka numéro ka sɔrɔ a b'a bolo d'accord a bɛ mun ɲɛ au contraire n'aw jɛra yɛrɛ aw ka ye ɲɔgɔn fɛ aw ka jɛ ko kelen na ne ka fan tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka kan mɛn mɔgɔ wɛrɛ ka fan fana tɛ sɔn ka ne ka kan mɛn parce que o dɔ in de ka di a ye
donc beni ka fan do beni kun kilena a ko in bɛɛ ye ɲɛngoya nata ko jugu marabaliya. D'accord. Point final. Voilà Latifa kuma ɲana wa faamuyali b'a sɔrɔ la kuma la. Donc an b'an profiter ka hakɛto ɲini kɛ kuma ma nɔgɔn n'an donna mɔgɔ min gasi la u ka yafa ma. Voilà Latifa comme émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma question damani damani bɛ yen an bɛn'o poser kun an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ Latifa furulen don walima n'o ko bɛ cogo di. Latifa furulen don. Denw b'i bolo. Awɔ denw b'i bolo. Voilà Latifa comme i yɛrɛ taara k'a fɔ n k'i furulen don ko a den b'i bolo. Ayiwa mɔgɔ minnu tun Latifa ko kun ka di mɔgɔ minnu ye malheureusement k'a furulen don wa ko denw b'a bolo donc an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka den ninnu balo. Amina yarabi. K'i sagona denw ye yarabi. Voilà Latifa an bɛ fɛ k'a dɔn san diɲɛlatigɛ yɛrɛ mun bɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔna la fɛn jumɛn de ka di e n'a fɛn bɛɛ ye. Fɛn fɛn ka di ne ye. N'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ da wari dumuni dɔn voyage dumaniw diɲɛlatigɛ yɛrɛ k'a kɔnɔna fɛnw bɛɛ da fɛn jumɛn de ka di e n'a fɛn bɛɛ ye. A bɛ se ka kɛ les parents ou bien respect ça dépend. E yɛrɛ fɛn jumɛn ka di i ni fɛn bɛɛ. Kelen dɔrɔn an bɛ kelen dɔrɔn de fɔ. I bɛ kelen de ta dɛ min ka di i ni min ka di i n'a bɛɛ ye. Min ka di ne n'a bɛɛ ma famille. Ma famille d'abord. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ ko la. Voilà Latifa ko musokɔrɔba ka dɔnkili ko a ma dogo mɔgɔ si la. Musokɔrɔba ka fanu ka ca. A y'a seko kɛ kosɛbɛ dɔnkili ko in na. Donc komi i yɛrɛ ko ni âge sera yɔrɔ dɔ ma girinba i b'a to denmisɛnninw bolo mais musokɔrɔba n'a rien à perdre vu que aw bɛ yen nɔ aw bɛ na ko tɔw continuer inchallah. Voilà hakilina jiginna est-ce que i bɛ se ka musokɔrɔba ka son dɔ da parce que a ɲɛnafin b'an na dɛ. Awɔ ɲaami. Micro b'i bolo. Ne fa ye na sigi furu kuma na ne dun sabali la. Ne ba ye na sigi furu kuma na ne dun sabali la. Nkɔrɔlu ye na sigi furu kuma na ne dun sabali la. Muso an ka furu kɛ muso nafa bɛ cɛlasigi la. Muso an ka furu kɛ cɛlasigi ye muso danbe. Muso ye kɔnɔ de. Muso ye kɔnɔ de. Bangeba muso ye kɔnɔ de. Bangeba muso ye kɔnɔ de. Ni yiri tɛ fanga ta la. Ni yiri tɛ fanga ta la. Yiri b'a bolo tɛ fanga ta la. Yiri b'a bolo tɛ fanga ta la. Muso ye jɛgɛ de. Muso ye jɛgɛ de. Bangeba muso ye jɛgɛ de. Bangeba muso ye jɛgɛ de. Ni ji dun tɛ fanga ta la. Ni ji dun tɛ fanga ta la. Jibana woyo tɛ fanga ta la. Jibana woyo tɛ fanga ta la. Muso tanga tɛ muso la cɛ ka tanga kɔ. Nin ye den ye wolofa tɛ nin den na. Woloba tɛ nin den na. N bɛ da ya fa ye. N bɛ da ya ba ye. N bɛ da ya fa ye. Tiɲɛ de don furumuso. Tiɲɛ de don furu ka sabati. Ka furu la sabati. Oui. Ka furu la sabati. Si. Voilà. Non, c'était trop bien. Donc, Linjara, donc, on va fier du courage. Et qu'à ceinture serrée, comme il y a bien, tu es posé et tout. Mais, donc, Latifa, aïwa, comme émission sera kunchama roma, kuma kan laban tu m'as bibolo kanyesi, en fleli bagao, ika fanouma. Donc, micro bibolo. Vraiment, je vous remercie d'abord. Mais, folie, bili bla. Nkanu baga bela jele, chamani musuma, me minundon, te minundon. Vraiment ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Amina yarabi. Ala ka bɛɛ ka laɲiniw sabati. Amina yarabi. Ala k'an kisi kasara ma, ka gɛrɛgɛrɛ kisi an ma. Ala ka jamana sumaya. Amina yarabi. Ala ka jamana jɔcogo ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw ma. Amina yarabi. Ala kana mɔgɔ kɔli. Amina. Diɲɛ malo
alkiyama malo ala kan bɛɛ kisi a ma amina ya rabbi vraiment ne bɛ foli kɛ bɛɛ ye mɔgɔw ka bɛn surtout jɛnatigɛ la ni mɔgɔw bɛnna dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ bɛn kɔnɔ donc ala ka kanu to halisa kɔtaw bɛ ɲɛ ala k'o yira an na ni hɛrɛ ye merci beaucoup n b'aw yɛrɛ fo ala ka émission taga ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a ka tɛmɛ yɔrɔ la aw yɛrɛ hakili ma sigi ni min ye inchallah merci beaucoup Latifa ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na n ko bi ta in tɛ kɛ basi n'a na bɛ dɛsɛ émission in kuma ma kɛ dɛ émission in kɛra mondial ko dan de donc o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye toujours aw k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na parce que ko duman dama de bɛ yan nɔ restez connectés et merci beaucoup